belum beda cuma naik tegala ada sama ni naik bawa bojina juga ya bojina boleh ada mana kamu yang bawa kotor ni kakak kado bojina tiga ro ada mana kamu ni nale bawa kono na ya karena bawa bojajo berapa kadang mana ni tu manusia saja kau sih kata pun boleh kono ngane ya ada mana susah manusia ni baik muka manja muka cerita kan muka beruku kono otis kan muka gila tu ya jadi di iya follow me ngapa mau nyayi bonya mimbi yoro ibi do faraka manifi ba foko ni yetu sigi kodala alo ni yetu sigi kodala fa dombina presse kujugu bina ni sara jugu che aruna pona teke kalande noy arna shitanai ame nyonge tito ka wati chamana la dro diga kono bita koni karam ibinyira mohola kampunya yira mohola ni ene karam moy madeli kam ni fone ka kile ani deli wa mi ele ka laifu ka wati be madeli ka karam ni dine nes fisenema ebe mogo to deli wala me ba foko ni ene karam moy ne nana malila ne bora Côte d'Ivoire la ni nya sanyi kelen da fa ne bora Côte d'Ivoire salo 2023 mais déjà moi 2024 oye sangelen da fa tizen maye ani ma don ti kelen ko ne te doni kela besa fe ne daranti besa fe mani vi ko don be ko be donde ne mi se ka fi na ngo doni ngo chiete ano doni te chie chine ti ya re te chie mo se ko fi femi e chie mo fi na o de bai ma ba de chie ne dara ne da ba de la ali mi ala i chie be dima ni mai pato ni mi papunya ni ma be banyo ma ni chie be bi bolo ati ma ko klai mali kono bi ne nyono de meseuna la la bi sale ko fe mami me artiste so mali kono bi comme ne dara mo ko te ya toni ke la te mali kono ate ni yele la tito ko asera kuna te drani ka tabina o musanga la fite tongli dala mito o tongli dala ka to mali kono bi zingri dara fora to so ngoni fola ni watolo foli kala ni jelu ni mata ne dara no fe kan fasada o mo ko kado mata la kona ko so ka jigi wata nduguma tota million kele tota million pla je to go do kolonje ba mara kona ne sigilembe ya tugu je foka ta wati tugu je ala fe je to do nebe na folo nyi fantauna ka bana bagato jigi tunga to numa foto de je to go do ne ka wari nyile to wale wa keme de bini ala ne to je tigi ala na le kolonje ba mara kono sangele ne ma teli ka wari nyi ka dawa bina na je tugu je ko kele na folo ala de jine de ma jine do me memba barikada ibe ne sababu do anga sokono ya ne ka muso folo noye salimata ya amasoro anga marala ne fay fantayi ne wolola dumi ngono ala anku da balo soro ne ka muso nyini na fa fe kolonja ba mara kono ya anga tu kono mawye to che ko ni tendi no ma ka bina yere la balo te ne ma muso soro anga mara kono fu ye patike kata ne muso ko fejela me pi ala de drani so de man majinena that's all ne ta to ko vala ne ba de CPC ne mba de vola de CPC ka ke bito no ka tirema ko dara ni ka jeni la harai nye ko wari janjo ko chana na me mali kono fara amali janjo jana iye fasada ka de man majine fasada o daye group member jata ni wa mo ba ko play ka ngon bara ko so let's go
tɛmɛlen kɔfɛ maa minnu b'a fɔ da kɛ maaw ka yafa kuma bɛ maa don n bɛ maaw sɔn kɛrɛfɛ ni fɔli tɛna tiɲɛ la maaw k'u jɔ kɛrɛfɛ minnu bɛ ɲɔgɔn dɔn n'u bɛ bɔ yɔrɔ kelen na warimisɛn tɛ k'u ka di maaw ma maaw k'u jɔ tan ta mɔgɔw k'u jɔ tan ta minnu bɛ ɲɔgɔn dɔn awɔ ne dara maaw k'u jɔ tan ta n bɛ 2000 di maaw ma o b'a falen minnu bɛ ɲɔgɔn dɔn o b'a falen 200 o bɛɛ bɛ crédit sɔrɔ sɔrɔ maa minnu sigira k'i ka fɔli filɛ Fisɛni u kana taa fɔ sini k'u nɛmisala ne de dara ye dema jinɛ fana sabali ay sabali ay ma ayala me ay sabali ay ma nama uje daraja kuma bile de allo nama uje ama blata ayaji folo ayo doba mangana ya sabali ayo doba kerabe kuma ala sabali ini drama fara folo mina mikro dama igi sabu fai maro ko do bigono on do folo bene ro kono o karwasa damno na ko ka foli dati ka ko dasi wa muga de bado na afana e wa dine mare kandu susu obene na so ndaro ya kono kale lolo hey ebe makaji ay makaji ayo no mangana ya zabali yana tiki dramani ni ju de mani la boy padi dramani ni ju 100,000 francs wala debe kan baba gara ka wala luko eta do me ko debe ka jega do ni Jene aga pecil jene da aga jalega de ne nabi shaka nation da Jelma bamananw ka kanw do ko sogo min tɔ b'i bolo ka mati tɔ ye nin ta la ne ka jeliba ye jɔn de sɔnna fugo na fɔlɔ fɔlɔ
Il était donc sous kɔnɔna don ne nana de o fisɛni ye ne wele k'a ka fɔli fɔ ɲɛna a y'a fɔ kuma ɲɛna ko kuma y'a fɔ ɲɛna ne nana donc kana siran ne de ye wayiri dara ka kalanden ye Minata den ani Sidiki den ka bɔ kɔni fila la ne k'a f'i ɲɛna tari yɛrɛ fɔ tɛ ne k'a fɔ n ko n bɛna fisɛni sɔn n bɛ k'a d'a ma n ko n bɛna mɔgɔw sɔn aw bɛna taa ne bi yan ni ne ma fɛn di maa o ma sini u bɛna ne don o don ne bɛ kɔlɔnjɛba u bɛna ne tɛmɛtɔ ye ko cɛ darokolon tɛmɛtɔ filɛ k'a ko k'a bɛna wari di maa o ma a ma taa sigilen di cɛ min m'a fɔ n'a ta kɛ ne dara tɛ dugula ni n ye min f'i ɲɛna dɔrɔn o kɔrɔ ko ala sɔnna o ma k'o bɛ kɛ awɔ ne k'a f'i ɲɛna n ko ɲuman ye ka fisa jinɛ ye ne dara de ko ten ne kɔlɔnjɛba mara ta de ala de y'a kɛ yani ka jɔn sa min m'an fɔ ko n tɛ tɔgɔ fɛ a se de t'i ye n'o tɛ bɛɛ bɛ tɔgɔ fɛ ala yɛrɛ min y'an da o bɛ tɔgɔ fɛ o ko k'an y'a wele n'an b'a wele tɔgɔ nin de la darani bɛ tɔgɔ ɲini fɔ a saya don yani k'a tɔgɔ ban n'o cɛ ne salen kɔfɛ a bɛ fɔ ko denmisɛnnin dɔ tɛmɛna kɔlɔnjɛba mara kɔnɔ k'a tɔgɔ ko jinɛtigi darani n t'a fɔ k'a cɛ fiyewu ni ne ko n ko n bɛ min kɛ ne b'o kɛ jeliba a ye tɛmɛ ni fɔli ye. Dra, ini nggak fugu nyangat. Parce que mɔgɔw tɛna se ka basigi o yɔrɔ kelen na bon n'a kɛra cogo dɔ la fogo ba hali ni fisɛni ye fɔli bila su na ne dara an b'a sɔn. I t'a lajɛ sini sɔgɔma i ka se ka don musokɔrɔbaw kan minnu dɛsɛlen don i k'a d'u ma. Ne b'o kɛ o mais mɔgɔ ka ɲuman fɔli man ɲi. Tɛnɛndon ne bɛ don sugu kɔnɔ ka mɔgɔw lajɛ dɛsɛbagatɔ n bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la dɛsɛbagatɔ k'a san ka d'u ma mɔgɔ fana bɛ nin cogo nin la c'est-à-dire fisɛni kanu bɛ maa minnu na n'u sɔnna k'aw sigi nɛnɛ la ka nin waati in sigi ka mɔgɔw sɔn a dɔrɔn don mais komi n bɛ ka fɛngɛ nin jama bɛ ka kɛ cogo min na a bɛ se ka fɔli ɲagami parce que mɔgɔninfin bɛ nin fɛngɛ la yɔrɔ dɔw la an b'a kɛ ka mɔgɔw jɔlen to an bɛ mɔgɔw yira tan ta hali ngoloba y'a n y'a kɛ siɲɛ a bɛ siɲɛ 2 bɔ ngolobakaw bɛ sɔrɔ yan mais n y'a kɛ kɔ ni n y'a kɛ kalaka a ka ca mais mɔgɔw bɛ ka girin cogo min na n yɛrɛ est ce que wari mana bɔ poche la sa u tɛna fara n teri ala ka pasi ko nɔgɔya. Dra, taa i sigi. Mana boleh do.
wala troba ya wala Ocha que sei nisso Ai majra ya wa tarawni do do wala Uli do do wala troba Hello Mary